aw ni ce ta ja hao aw bɛ foli ne do dan tɛ foli min na aw balimakɛ de do Mumin Coulibaly champion mina bi an ka leçon fɔlɔ bɛna tali kɛ mun kan o ye chinois kan a kan tɔn 4 faralen ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ma ko tɔn n'o ye kan kɔrɔtalen a n'a jigilen ni chinois kan yɛrɛ fɛnɛ sigilen bɛ o kan walasa i ka se ka chinois kan kalan i kan ka se k'o tɔn 4 ka se k'o dɔn ka se o la kosɛbɛ donc an bɛna bita kɛ o kan n'Ala sɔnna donc walasa i ka se ka leçon nataw sɔrɔ n bɛna code mun bila sisan i bɛ se ka code in scanner n'i y'a scanner dɔrɔn i bɛ don an ka fɛngɛ kɔnɔna na an ka groupe kɔnɔna na donc la vidéo minnu bɛna a ka ca Ala fɛ i b'o sɔrɔ donc an ka tɔn fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko chinois français fana an b'a fɔ o ma ko tɔn bamanankan na a bɛ se ka wele fana ko tɔn o ye tɔn 4 de bɛ chinois kan na donc tɔn 4 mun bɛ chinois kan na an bɛna ɲɛfɔli kɛ o tɔn 4 na a fɔlɔ o ye an b'a wele bamanankan na ko tɔn fɔlɔ o ye tilennen de tilennen sanfɛ donc filanan o ye mun bɛ yɛlɛ sanfɛ mun bɛ bɔ cɛmancɛ la ka yɛlɛ sanfɛ mais ale tɛ jigin o ye filanan de ye donc sabanan o ye mun bɛ bɔ sanfɛ ka jigin ka se fɔ duguma ka sɔrɔ ka yɛlɛ dɔɔni o ye sabanan de ye donc naaninan o ye mun bɛ bɔ sanfɛ ka tilen ka jigin fɔ duguma o ye tɔn 4nan de ye donc an bɛna tɔn ninnu bila a kunna k'a lajɛ a bɛ se ka bila voyelle bɛɛ kunna donc n'i ko k'i b'a bila a kunna a fɔlɔ o ye a donc n'i ye a bila filanan in bila a kunna tɔn filanan bila a kunna a bɛ wele a n'i y'a bila sabanan bila a kunna a bɛ wele a o bɛ jigin ka se duguma kosɛbɛ a donc n'i y'a bila naaninan bila a kunna a bɛ wele a voilà donc n'i y'u bila i kunna fɛnɛ o kelen de don i an bɛ segin a ta kan fɛnɛ a donc nin ye chinois kan tɔn 4 mun n'i kan ka se u la kosɛbɛ k'u faamuya walasa ka chinois kan kalan ka se k'a fɔ ndala nɔgɔya i bolo i bɛ kan o kan mɛn chinois kan na i b'a sɔrɔ nin 4 dɔ ladenen de bɛ a kunna n'a bɛ wele ko tɔn kan yɛlɛlen walima a jiginnen donc nin n'an bɛɛ lajɛlen kan ka se ka nin maîtriser ni an ka leçon fɔlɔ ye n'Ala sɔnna leçon tɔw bɛ nalen n'i bɛ fɛ ka don groupe kɔnɔna na i b'a scanner i bɛ don champion Mumin Coulibaly groupe i bɛ don o kɔnɔna na n'i donna o kɔnɔ vidéo natɔ i b'o sɔrɔ ou bien i b'i abonné n ka page la Mumin champion Coulibaly page Facebook ou bien compte YouTube o kelen de don fɛnɛ donc i bɛ vidéo natɔw sɔrɔ chinois kan na ou bien arts martiaux kan donc n bɛ segin a kan siɲɛ laban na donc nin bɛ faamuya o ye donc dabɔlen de don bamanankan mɛnnaw ani julakan mɛnnaw minnu bɛ se ka hali minnu bɛ maninkakan mɛn n'u bɛ se ka bamanankan fɛnɛ faamuya donc dabɔlen don o kama an ka se ka chinois kan kalan nɔgɔya la n ka foli b'aw ye an b'a fɔ kan bɛn chinois kan na an b'a fɔ zai jian kɔrɔ kan bɛn